A bɛ ŋaniyaw siri. Naam. An bɛ fatiya ta. O ka kan. N bɛna baara daminɛ. O bɛ bɛn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا صراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ya Rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والخاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم. Amin. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، آمين. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Sangare. Walasa asilamɛw, Naam. an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Amin. An ka jamana, Ala k'a basigi. Amin. An bɛ dugu min na, Ala ka hɛrɛ kɛ yankaw ye. Amin ya Rabbi. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲ'an bolo. Amin. Su in na, bonya kama, Amin. aw yɛrɛw kama. Amin. Sɔli ala rasul. Wa salim. Tɛmɛ ɲɛmisɛn, tɛmɛ n'a ye. O kɔ, silamɛw, su in na, Naam. ni Ala sɔnna, Aha. ka bɛn jumadon, Naam. le 2 mars Naam. 2018, Tiɲɛ o don. Nazara kalo tile 2, Naam. san kalo sabanan, Aha. san 2018, Tiɲɛ o don. Sangare. An bi Mali kɔnɔ yan. Naam. An bi Kulukɔrɔ région na. Tiɲɛ don. An bi Joyila cercle la. Naam. An bi Ngara commune na. Tiɲɛ. An bɛ dugu la min ye Jarabugudaw ye. Siga t'a la. Sangare. Kɛngala kɔni. Tiɲɛ. Su in na, an bɛ Jarabugu la yan. Naam. Jarabugudaw, Naam. su in na, an nana layidu dafa la aw ye yan. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ngara commune, Naam. su in na, an bi yan. Tiɲɛ. Siga t'a la. An nisɔndiyalen bi yan. Naam. An fari foninen bi yan. Tiɲɛ. An walawalalen bi yan. Naam. N'an y'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ sanuma ninnu na, Aha. an bɛ Ala fo. O ka kan dɛrɛ. An bɛ Ala tanu. O bɛ bɛn. An bɛ tila ka Ala barika da, Naam. sabu Ala ko: A ɲɛfɔ. وما خلقت الجن Naam. والإنس Aha. إلا ليعبدون. Tiɲɛ. Siga t'o la o. Ala ko: je n'ai créé les hommes Naam. et les djinns Aha. pour m'adorer. Sangare. Ni Ala ma jinɛw ni adamaden da foyi kama ni Ala batoli kɔ. Tiɲɛ. Siga t'o la o. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. N'a y'a kɛ, Naam. n'a sara n'a ye. Siga t'a la. N'a m'a kɛ, Naam. n'a sara n'a ye. Tiɲɛ don. O tuma, n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ Alabato so kɔnɔ, Naam. n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ Ala labato so kɔnɔ, Aha. ni mɔgɔ bɛ Ala fo, Naam. anw kan ka Ala barika da. Tiɲɛ. O ka kan dɛrɛ. Sangare. Nin ye kɛnɛba de ye. Walahi. Mais anw bɛ Mali la yan, Naam. n'i ko kɛnɛba, Aha. mɔgɔw b'a jate balonda kɛnɛ. Naam. N'i ko kɛnɛba, Aha. mɔgɔw b'a jate dununbɔ kɛnɛ. Naam. Bila, Aha. Ala ka kɛnɛba ye kɛnɛ de ye, Naam. kɛnɛ min Ala ka jɔn ye ɲɔgɔn sɔrɔ, o ko Ala ko Aha. ni kɛnɛ ka bon Ala bolo, Naam. o ye kɛnɛw la belebeleba dɔ ye. Tiɲɛ. Sangare. Sangare. Siga t'o la o. Su in na an b'o kɛnɛ kan. Tiɲɛ don. Kɛnɛ min ye dalilu kɛnɛ ye. Naam. An b'o kɛnɛ kan. Tiɲɛ. Lahara don an b'an tɛgɛ wuli ni kɛnɛ min bonya ye. Naam. An b'o kɛnɛ kan. Tiɲɛ. Kamera bi diɲɛ na yan, u bɛ ka k'an filime nin kɛnɛ in kan yan. Naam. Nin y'a kamera sigilen ye. Ɔhɔ. Nka lahara don. Naam. I na image ye lahara. Ɔhɔ. E na video lajɛ lahara. Naam. O t'an ka kamera tigi ka kamera nɔ ye. Aa. Belebele. Sangare. Ala ka kamera bi yan. Naam. O bɛ ka n ka jaw ta. Tiɲɛ don. Muso minnu bi yan. Naam. Cɛ minnu bi yan. Ɔhɔ. Denmisɛn minnu bi yan. Naam. Maabakɔrɔ minnu bi yan. Ɔhɔ. Ala ka kamera ɲɛ b'an bɛɛ la. Naam. Anw ka nin kamera in. Ɔhɔ. A dan ye an ye cogo ye. Naam. Mais Ala ka kamera bi an lajɛ. Naam. K'an jogo dɔn. Ɔhɔ. K'an kɔnɔna n'an kɛnɛmana dɔn. Tiɲɛ. Tɛmɛ. Kabako. Min b'i kɔnɔ. Naam. Ala ka kamera b'o yira. Tiɲɛ don. Min bi i dusukun na. Naam. Ala ka kamera b'o yira. Tiɲɛ. Ni anw ka kamera dan ye an ka fani couleur ye. Ɔhɔ. Ani an yɛrɛ fɛn minnu b'an na kɛnɛjalan kan n'a bɛ ye. Naam. An ka diɲɛ kamera ni diɲɛ maasi de b'o ye. Tiɲɛ. Mais Ala ka kamera bi an kɔnɔbara ye. Ɔhɔ. Ka dusukun ye. Naam. Ka ŋaniya dɔn. Tiɲɛ don. O bɛ ka an bɛɛ yan. Siga t'a la. N'i ta kɛra ɲuman ye. O Naam. b'a ta. Ɔhɔ. N'a kɛra juguman ye. Naam. O b'a ta. Tiɲɛ don. Wa lahara don. Ɔhɔ. Min b'i la. Naam. Ala n'o yir'i la dɛ. Siga t'o la o. Yarabi Ala k'an ta kɛ ɲuman ye. Ami. Jarabugukaw. Naam. Ngara komini. Ɔhɔ. Ala ye a garisɛgɛ su in na. Naam. A balimakɛ. Ɔhɔ. A n'a ka kalanden. Naam. A n'a ka garibukɛ jasilen. A ma fɛn kala. Belebele. A tɛ fɛn yɛrɛ dɔn. Aa. Nka a ye fitinin min dɔn Ala ko la. Naam. A b'o fɔ ye n'a ka saya cɛ n'o ye kaburu ye. Sangare. A bɛ taamaw kɛ Ala kama. Tiɲɛ don. A bɛ kumaw kɛ Ala kama. Ɔhɔ. A bɛ yaala kɛ Ala kama. Naam. A t'a kɛ e k'a dɔn a ye. Ɔhɔ. A t'a kɛ e k'a tanu. A Naam. t'a kɛ e ka fɛn d'a ma. Ɔhɔ. N'i bɛ fɛ ka fɛn min d'a ma. Naam. O t'i bolo. Ɔhɔ. Walahi. Naam. A bɛ kuma kɛ Ala kama. Sangare. Tɛmɛ N bɛ Ala fɛ. O ka kan. O ma se kɛlɛ la o. Ɔhɔ. N bɛ Ala fɛ. Naam. O ma se kulobɔ la o. Ayi. N bɛ Ala fɛ. Ɔhɔ. N ye cogo t'o ye o. Ayi. O bɛ dɔn jɔn yɛrɛ kɛwale la. Tiɲɛ. Siga t'o la o. Sangare. Ngara komini. Naam. N tɛgɛ bɛ sanfɛ a kɔrɔtalen filɛ. Ɔhɔ. Laysa al-fata man yakulha bib. Naam. Innama al-fakhura al-fata man yakulha naza. Ɔhɔ. L'homme n'est ni son père, Naam. ni sa mère, Ɔhɔ. mais l'homme n'est que soi-même. Sangare. A ko cɛ tɛ kuma ko ale fa, Ɔhɔ. cɛw ɲɛna. A tɛ Naam. kuma ko a ba, Ɔhɔ. cɛw ɲɛna. Ni Naam. cɛ bɛ kuma cɛ bɛ kɛnɛ kan, a bɛ kuma n'a yɛrɛ ye. Tiɲɛ don. Walahi, Ɔhɔ. Ala y'i seere ye. Ala Naam. bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Tiɲɛ don. Ala bɛ ne dɔn ka tɛmɛ aw kan. Ɔhɔ. Ngara komini mɔgɔw, Naam. Yɔrɔ bugudala mɔgɔw, Ɔhɔ. silamɛya n y'a dɔn. Tiɲɛ. Silamɛya n b'a fɔ aw ye zɛmɛnen kɔ Ala yɛrɛ la. Naam. N jigi dalen kɔ Ala yɛrɛ kan. Tiɲɛ. N mago t'i la k'a fɔ i ye morijugu ye. Ɔhɔ. N mago t'i la k'a fɔ e ye doma ye. Naam. N mago t'i la k'a fɔ i ye buguridala jugu ye. Ɔhɔ. N mago t'i la k'a fɔ i ye suba jugu ye. Naam. N mago t'i la k'a fɔ i ye faama jugu ye. Ɔhɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ i ni sɛtana bɛ kɛlɛ fana dun ɲɔgɔn fɛ. Naam. N kalenna Ala bonya na n'an sera Ala ka tiɲɛ ma n b'a fɔ zɛmɛnen kɔ Ala la n jigi dalen kɔ Ala yɛrɛ kan. Sangare. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. A ka kan ka taa. Kelen kelen. Tigɛ nɛgɛ. K'a fɔ i ye suba de yan. Ɔhɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ i tɛ dɔwɛrɛ dun mɔgɔw kɔ daraka ni tilelen sɔrɔ fana. Ɔhɔ. I dagatɔ n bɛ Ala ka tiɲɛ f'i ye zɛmɛnen kɔ Ala yɛrɛ la. Aa. I tɛ se foyi la. Ɔhɔ. Mɔgɔ tun na. Dɔnniba. An tɛ ka na sa dɛ. Tiɲɛ don. Anw n'an bɛ ni dalilu de ye a kama. Ɔhɔ. Tɔɲɔ kɛra tɔɔrɔ kɛra. Tiɲɛ don. Moriw y'u se kɛ yan. Ɔhɔ. Domow y'u se kɛ yan. Tiɲɛ. Subaw y'u se kɛ yan. Ɔhɔ. Buguridalaw y'u se kɛ yan. Tiɲɛ don. Kolonifilaw y'u se kɛ yan. Ɔhɔ. Anw n'an bɛ ni dalilu ye. Aa. Kana jɔ o la. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. O ye mɔgɔw tɔɔrɔ. Ɔhɔ. Muso den kelen ni dunan fɛ yan. Aa. Mun bɔr'o la yan? Foyi. Ko suba. Ɔhɔ. E k'an firi jahanama den bɛ jahanama kɔnɔ. O don. E ye mun silamɛ ye? Foyi. E ye mun maa ɲɛnama ye? Foyi tɛ. E ye mun maa sɛbɛ ye? Foyi. Karamɔgɔw dɛsɛra ka nin fɔ a ye yan. Ɔhɔ. Nka anw n'an b'a kama k'a fɔ. A bɔra. N'an balola, Ɔhɔ. a na k'an ɲɛna. Tiɲɛ don. N'an tora a la, Ɔhɔ. an na ziyara daminɛ anw kaburu la. Tiɲɛ. N'anw ka wulikajɔ n'an ka kulobɔ bɛɛ kun ye e yɛrɛ ka lakana ko ye. Ɔhɔ. Siga t'o N'o la. tɛ mɔgɔw y'a dɔn. Ɔhɔ. O tɛ se ka foyi k'anw na. Foyi. Aa. Abada. Sangare. Walayi n'u y'a kɔrɔbɔ m'u yira a la kɛnɛjala ka bɛɛ ɲɛna. Ayiwa. Sangare. N b'u dɔn. Ɔhɔ. U bɛ n dɔn. Tiɲɛ don. N b'u dɔn. Ɔhɔ. U bɛ n dɔn. Tiɲɛ don. Ko n b'u dɔn. Ɔhɔ. U ye n dɔn. Sangare. Bawaden. Bawaden. A bɔra cɛ an ka taa kelen kelen. E ɲɛ bɛ a zatigi caman na. Ɔhɔ. A caman bɛ suya la dɛ. Haa. Bilahi. Musabirila. Danaya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min suba bɛ don yen de. Han. Laadiriya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min subaga bɛ yen dɛ. Ala ko kuma bɛ yɔrɔ min subaga bɛ yen. Mɔgɔw ka danaya sɔrɔ a la a ka sɔrɔ ka waledenw dun k'u ta cɛ. Kaban fitinin a bɛ fɔ an ɲɛna an ka mara kɔnɔ yan. Ko denmisɛn ala ko gɛlɛya k'i tɛ si sɔrɔ. Oui, e bɛ se ka si sɔrɔ wa? Misiri kɔnɔ. E na m'i te turu. E bɛ kan ka lahara ɲini. E bɛ kan ka ala ɲini. Subaga na bɛ misiri kɔnɔ. Ka na te turu. O bɛ kan k'e woro filɛ woro min kan ka da dibi la ka kɔgɔ k'o la. A bɛ kan k'o lajɛ. Umaru e bɛ si sɔrɔ o kan. Abada. Sangare. O y'a ɲɛ dɔ ye. N'i y'a ɲɛ dɛ. Tant que ka ninnu de sɛnɛ an ka mara kɔnɔ yan. Jamana in ti bɔ nɔgɔ la. An ka gɛlɛya ti ban. An ka ɲɛni ti ban. Wa an ka diinɛko kuma ti ban. Mais diinɛ ti foyi dilan an fɛ yan. Ayi. Sabu hasidiya bi yan. Juguya bi yan. Bɛnsɔngɔniya bi yan. Dansago bi yan. Mɔgɔ faga bi yan. Mɔgɔ sogoɲimi bi yan. Janfa bi yan. Furusa nkalon kan o bi yan. Nin bɛɛ la bɛɛ bɛ tulo bɔ la ko jiko gɛlɛya b'an na yan. Aw bɛ se ka ji sɔrɔ o kan. Kala di ne to. Abada ti jina. Musow kɛmɛ ka npogo don cɛw la. K'aw ka ji sɔrɔ o kan. Musow kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛ la. K'aw ka ji sɔrɔ o kan. Muso fila b'i kun. Olu fila bɛn dɛ. Olu bɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ. Ka ɲɔgɔn fa. Ka ɲɔgɔn dabali. Ka mori juguya kɛ ɲɔgɔn na. Ko a sanji ka n'aw fɛ m'aw ta ye ala ye. Abada maa kelen tɛ. Ala ko cogo di? A ɲɛfɔ. A ko sanji ye ne ala ka hinɛ de ye. N'a ma hinɛ ɲɔgɔn na n t'i foyi na. Kuranɛ ko ten. Sangare. Belebele. Ɔ n'u y'an nɛgɛ k'an ka yaasi kalan. O bɛ ji jigin. Nkalon don han. Nkalon don walahi. Sangare. Kuranɛ kalan tɛ sanji na walahi. Sangare. Ala ko ji ye hɛrɛ de ye. Hinɛ de don. A yɛrɛ dama ka hinɛ ɲɔgɔn na ne ala bɛ hinɛ ala n bɛ ji jigin a kan n mago foyi t'a la yan. Alahu akibaru. Mais balimaya tiɲɛna, sinjiya tiɲɛna, teriya tiɲɛna, jɛɲɔgɔnya tiɲɛna, den mago tɛ bangebaa la, bangebaa yɛrɛ kɛn tɛ hinɛbaa ye, ayiwa muso mago tɛ cɛ la, cɛ yɛrɛ kɛn tɛ laadiri ye, faama ka sira tɛ faantan la, faantan yɛrɛ kɛra hasidi ye, moriw kɛra tɛncɛnna ye maafaala ye, subaw fa bɛɛ kɛra suba ye, aw ka jamana gɛlɛya bɛ se ka bɔ o kan. Abada. Belebele. Aw ni min y'an sigi k'an ka wajuli kɛ, mais k'an kana se ninnu ma dɛ, ne tɛ kow n'a fɔ k'an y'u nɛni, ni nin kɛra nɛni ne ye, n b'a nɛni fo ka dugu jɛ. Sangare. Ni nin kɛra ne ni ne ye, an bɛ sa ne ni kan han. A fɔ. Walahi, ni nin kɛra aw dɔgɔyalen ye, o tuma don o don an n'a dɔgɔya fo ka taa se an ka saya ma. Siga t'o la o Sangare, o bɛ kɛ. An t'i nɛni, an t'i dɔgɔya, an t'i tɔgɔ fɔ. Nka jogo juguya minnu bɛ fɔ k'olu tere don da n'o bɛnna e ma, o dɔ kɛ. A ko don. Umaru n'a ma bɛn a ma, min ka d'a ye, a k'o kɛ. Sangare. Ne tɔgɔ ye Ali Sangare. N'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la, i b'o fɔ n b'o d'i ma. Tiɲɛ don. Sangare se bi yan, n'i mago bɛ fɛn min na, a fɔ dɔrɔn k'a d'i ma. O ma se marali yɛrɛ la. N bɛ dɔ d'i ma joona tɛmɛ dɔ. A fɔ. Ne ye dɔ ye. Ne ka forokɛ gulolen n bɛ ɲɛgɛn na n bɛ ka n ko. Musokɔrɔba nana munumunu ne ka forokɛ kɛrɛfɛ. Dugu dɔ la. Ne ko a ma n ko musokɔrɔba. Na n ka tigɛ ka d'i ma n kɔnɔ. Sangare. Bɛn ne ye jalamuguni yɔrɔ dɔ fara k'o d'a ma n ko taa nin. N'i mago b'a bɛɛ la n b'a bɛɛ d'i ma bilahi. Sangare. Dɔnniba. A ko dɔw fɔ mun na n ko komi i bɛ munumunu na fini kɛrɛfɛ. I bɛ kan k'a jateminɛ ni mɔgɔ tɛ yan mɔgɔ bɛ yan. O tuma taa ni fini yɛrɛ ye. O b'a bɔ. N ko n'i taara n'a ye n ka ala bonya na su na wajuli bɛ yen. I tɛ wajuli bɛ yen. I tɛ se k'o bali. Abada. A tɛ ku a la. A tɛ ku a la sa. Sangare. Ɔ ne nana ni dalilu de ye Asadulayi Galibi. Sɛfululamiw. Diinɛ bamuru yeleyele. Ala ye dalilu de di a ma a bɛ n tɛgɛ kɔnɔ. A bɛ n kunkolo kɔnɔ. N b'a jɔ morijugu la. N b'a jɔ dɔmɔjugu la. N b'a jɔ subaga maafaala la. N b'a jɔ faamajugu la. N b'a jɔ dangaden la. N b'a jɔ fabugɔden la. N b'a jɔ babugɔden la. N b'a jɔ diɲɛ bɛɛ la n'i sɔnna i kunna jara. N'i ma sɔn ani kɛlɛli ye yɛrɛ ta cɛ ni yɛrɛ mago sa. N bɛ se k'a fɛ yan fo ka taa n wuli. N t'a fɔ a ye n ko ne fa ye karisa ye n ko y'a fɔ tan. N t'a fɔ n ko n ba ye karisa ye n ko y'a kɛ tan. Ni ne fa ko an k'a kɛ, o ye ne ni n dɔgɔninw kungo ye. Ni ne ba ko an k'a kɛ, o ye ne n'an ka mɔgɔw kungo ye. Mais Ala ko an k'a kɛ. Umaru n'i ma k'o fɛ Ala b'i ta tiɲɛ. Walahi. Mɔgɔ sɔrɔ i la. Belebele. Tɛmɛ ɲɛmisɛn kelen kelen. O m'a fɔ ko ayiwa ko Ala ko fɛ ko maaɲumanden ni maasɛbɛden ko n'a wulila baara la ko ni a ma diya i ye ko Ala bɛ ɲɛ fila cɛ k'a k'i ɲɛna. Walima ko k'i tulo geren ka ayiwa k'a k'i kɔ. Walima k'i fa walima k'i malo a ma fɔ ten wa. Anw ta in t'o o bɛɛ ye dɛ. Ayi. Anw ta in ye Ala de y'anw bila ka na ni dalilu ye. A b'an tɛgɛ kɔnɔ. Ala t'i ayiwa i fa abada. Wa a t'i ɲɛ ci abada. I ɲɛ yɛrɛ bosolen ɲɛna. Anw ta in min kɛ i tɛ se k'a bali dalilu t'i bolo. Sabu n'i sara kafiri dɔ kana n'a fɔ ko n'i y'a ye anw gɛrɛ ta komi karisa de fatura o ti kɛ dɛ. O karisa yɛrɛ balolen n b'a fɔ i tɛ se ka bali. Hali ni jinɛ farala a kan. Jinɛ ye mun ye? Sangare. Anw da b'a ni min cɛ o tɛ jinɛ ye. Ne kun ka dɔgɔ anw ka kɛlɛ la bilahi. Sangare. O tuma jinɛw kun ka dɔgɔ fɛn min na. E ɲɛ foyi tɛ ɲinini kelen kɔ. E tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ filatiginin kɔ. Ko e ye suba ye. E bɛna juru fili maa ye ko sujuru. Anw ye ɲɛ hakɛ min ye e b'o dɔn wa? Abada a t'o dɔn. A t'o dɔn. Ala k'an kunna diya. O tuma ɲɛ kɛmɛtigiw bɛ kɛnɛ kan. Filatigi tɛ wele ye sa. Ayi. E ye ɲɛ filatigi ye mun ye? O ye ɲɛ filatigi yɛrɛ ya. O bɛ n'a fɔ tile bɔlen e kɛlen ka tɔrɔsi minɛ. Olu bɛ kelen ye. Ayi o tɛ foyi ye. Ala k'an kunna diya. An n'a mɛn ni dalilu de ye. N tɔgɔ ye Ali Sangare. N wolola Sɛnɛkɔrɔ Jɛda la. Ngolobugu komini na. Jula cercle la yan. Kabi wolola. N'i ma jɛ Ala ko ta la, an ma jɛ janfa la, an ma jɛ jɛnɛya la. An ma jɛ namara la. An jɛra min na o Ala ko ye. K'a fɔ tiɲɛ kan k'a kɛ tiɲɛ kan. Kabi kunun k'o fɔ bi. Siga t'o la o Sangare. A bara ci kelen kelen. O tuma su in na Ala ye aw garisɛgɛ o la. Ka bɔ Bamaɲarɛ. Tiɲɛ don. Ka kɔw tigɛ ka kulu yɛlɛ. A caman. Ka na fɔ aw fɛ yan Jɛrɛbugu la yan. Siga t'o la. O tuma i b'a dɔn o yɔrɔ la. Fɛn caman b'o kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ne de y'a fɔ aw ye. N ka kasɛti caman na. Mɔgɔ minnu bɛ n dɔn. N ko anw bɛ taama Ala kama. Anw bɛ taama kanuɲɔgɔn nɔfɛ Ala kama. Siga t'o la o. O tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. An b'an ka taamaw kɛ kanuɲɔgɔn nɔfɛ Ala kama. N'i bɛ Ala fɛ. N'i bɛ kira fɛ. N'i bɛ anw fɛ. Anw bɛ yaala i nɔfɛ. O Ala kama. O kira kama. Hali n'i kelen n'i b'i ka buguda la maa wɛrɛ tɛ yen. Alahu akibaru. Anw delila ka kulo 300 boli. Maa kelen nɔfɛ. Muso t'a bolo. Den t'a bolo. F'a ye an kanu. Ala jati kama. Alahu akibaru. Kulo 300. A tɛ tɛmɛ o kan. O tuma su in na an bɛ Jɛrɛbugu la yan. Tiɲɛ don. Mun kama? Kanu kama. Siga t'o la. Aw denkɛ. Aw mɔdenkɛ. Aw terikɛ. Aw dɔgɔkɛ. Ani dɔw kɔrɔkɛ. Dɔw yɛrɛ cɛ. N'o ye Muhamadu Togola. An n'a jɛra Ala kama. A y'an kanu Ala kama. An yɛrɛw y'a ɲini k'a wajibiya an yɛrɛ fɛ Ala kama. N'an bɛna an se jɔ Ala ka a faw lajɛ k'a baw ye. K'a ka dugu ye ka dɔgɔnin fila fɔ. Ka dɔgɔnin fila dugawu kɛ. Sangare. Sangare. O bɛ bɛn. Nin ye taamakun ye o. Ɔ i y'a ye. Ɔ mɛ morijugu min ni somajugu min ni dɔnmajugu min ni tiɲɛnikɛlajugu min ko k'a bɛ Muhamadu fa de bɛ kunun. N'o y'a sɔrɔ ne kun sera k'a fa. Ne tun bɛ se ka su in na. Abada. O tuma jɔn ka fɛn dɔ t'i bolo. A dɔw hɛrɛ bɛ s'i ma don dɔ. Walahi siga t'o la. Ɔ mɛ n'i y'a bɛɛ bɔ yen ko n bɛ se ko la. Don dɔ i mago bɛ jɔ dɔ la i t'i sɔrɔ dɛ. Siga t'o la. Ɔ a bɛɛ ti bɔ yen yɛrɛ sa. Ayi. Sabu anw nalen don a kama. Dalilu b'anw bolo. Tiɲɛ don. Umaru. N'o min ne bɛ na aw fɛ yan. N'o ye Jɛrɛbugu ye. N jɛna n denw kɔ. N jɛna musow kɔ. N jɛna bangebaaw kɔ. N ye kasange ta k'a bila n ka mobili kɔfuru la. N'o bɛ na aw fɛ Jɛrɛbugu da la yan. Ni n seginna. O don. Ni ne ma segin talahi ne nana o ka bila. Alahu akibaru. Caman n'an ka kasange ye. Yafa ɲini ne kɔ musow fɛ. Juguw saralen kɔ. Min bɛ yɔrɔ min o bɛɛ ɲɛfɔlen kɔ k'o ban. An bɛna an sigi tabali kan. O tuma anw mago bɛ jɔnni ɲɛda la. Ee foyi. Maa si. Hali n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ b'i ɲɛda la ne mago t'i ɲɛda la. Abada. Ni kuma na tuma min o b'a sɔrɔ n jɛna diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ. N pɛrɛnnen bi ka n kaburu filɛ. N mago tɛ ɲɛda la bilen. Ɔ ni min y'o dɔn k'i tilen. I bisimila kɛ. N'i m'o dɔn yɛrɛ. Ale Sangare ka bato wulila ka ban. A bɛ ka taa. An ka don dɛ jɔli tɛ yen bilen. Ayi abada. Jɔli tɛ yen dɛ. O tuma Ala ye aw garisɛgɛ o kamalennin na. Hali n'a kunkolo ka go ye. A bɛ min fɔ nin ye tiɲɛ ye. Wa n'a y'a kɛ a ka dugu n'a hɛrɛ sɔrɔ. A ka du n'a hɛrɛ sɔrɔ. E yɛrɛ n'a hɛrɛ sɔrɔ. N'i mago bɛ Ala la n'i y'o lamɛn i bɛ Ala sɔrɔ. Walahi. N'i mago bɛ diɲɛ la n'i y'a lamɛn i bɛ diɲɛ sɔrɔ. N'i mago b'i yɛrɛ la n'i y'a lamɛn i b'i yɛrɛ sɔrɔ. Siga t'o la. Ɔ nka n'i mago tɛ nin si la sa. Min ma n'i diya i b'o kɛ. Sangare. Sangare. Badraman den. Bara ci an ka. Ala k'aw kunna diya. Amin. Kɛlɛ t'a la dɛ. Abada. Silamɛya dalilu. Wa ɲɔgɔn kɔfɛ kuma t'a la an k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ɲɛna yan. K'a bɛɛ walawala ɲɔgɔn ɲɛna. N'i ma min faamu ɲininka o la n b'a bara ci i ye sabu n y'a dɔn. Tiɲɛ don siga t'a la. O kɛlɛ ko ye wa. Abada. Ne bɛ nin dɔn o kɛlɛ ko ye. Ayi kɛlɛ t'o la. N'i ko i y'a dɔn n'a sigira n t'a sigilen ye wa. An sigilen. Bon n b'a f'i ye. N t'a f'i ye fiyewu n ko n kɔnɔ sini. Alahu akibaru. A bɛ kunkolo la de bilahi. Sangare. Anw m'a ta arajo la dɛ. Ayi. An y'a kalan a kalanyɔrɔ la. Walahi. K'a dɔn a dɔnyɔrɔ la. Tiɲɛ don. Wa n'an y'an sigi a sigiyɔrɔ la. An b'a lakale a yɔrɔ la. Tiɲɛ don. K'a sɔrɔ an jigi tɛ danfɛn si kan bilahi. Sangare siga t'o la. Ala ko kira ma cogo di? A ɲɛfɔ. A ko Muhamadu. Sigiyɔrɔ min filɛ n'i jɔ b'a la. Jɔyɔrɔ min filɛ n'i jɔlen bɛ yen. E sigilen bɛ sigiyɔrɔ min na. Muhamadu n'i y'i sigi yan. O n'i fa neni. O n'i ba neni. Muhamadu n'i dɔgɔya. Muhamadu na diɲɛ kuma jugu bɛɛ f'i ma. Muhamadu i ka kun. Kira ko n y'a ko. O Muhamadu taatɔ ye aya di anw ma. Dɔnnibaw. Alimu. Lalimu. A tiɲɛtigiw. Kira ni Ala ko cogo di? A ɲɛfɔ. Ale ulamaw. Wara biya ye. Oh les connaisseurs. Vous êtes les représentants des messagers et des prophètes de Dieu. O tuma aw dɔnnibaaw aw de ye kiraw cɛntaba ye ani nabiɲumanw cɛntaba. Siga t'a la. Nin don. Mais kiraw jɛna u musow n'u denw kɔ k'u sigi mɔgɔw ɲɛfɛ k'Ala ka tiɲɛ fɔ. Olu kiraw taatɔ tiɲɛ dira dɔnnibaa minnu ma. Karamɔgɔ, ne dɛsɛra ka Ala ka tiɲɛ lakali. I ye kira janfa, ka Ala janfa, ka nabiɲuman janfa, k'i yɛrɛ janfa, ka dɔnni janfa, ka kuranɛ janfa, ka mɛlɛkɛw janfa, ka tila k'i yɛrɛ janfa k'i ta tiɲɛ. Walahi, nin ye janfa caman ye. Janfa caman don dɛ. Anw y'a dɔn, anw y'a ni di. Fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusakum. An ninkun n'an ka nafolo. An ye min sɔrɔ a la, a bɛ di Ala ma. Hali n'e ma bɔ a kalama, Ala min y'an dɔn, o b'an dɔn. O b'a dɔn. N'o y'a dɔn, a banna. F'i k'a dɔn ko jurumu t'i ta ye, baraji t'i ta ye, alijinɛ t'i ta ye, jahanama t'e yɛrɛ ta ye. Ni aw bɛɛ ko ne ye malangolo ye, Ala k'o ti ne ka malangolo ye. Ne ye min ye, Ala b'o dɔn. N'aw bɛɛ ko ne ye waliyu ye, Ala k'o tɛ. Ne ye min ye, Ala b'o dɔn. O tuma e ka tanu bɛ mun ɲɛ? A bɛ mun cɛ? Awɔ, kuma bɛ yan dɛ. Mamadu n'i fa nɛni na, a to yen. Ayiwa. Ne ye ba nɛni, a to yen. Ayiwa. Ne y'i dɔgɔya, a to yen. A ko walahi Muhamadu lahara, ne y'i jɔ n'u jɔ. Siga t'o la o. Ni mɔgɔ min dar'o la lahara, ko ne y'i jɔ n'u jɔ, n'u y'an deli, anw t'an kɔfilɛ. Bilahi. Ali Sangare nɛniba, e hinɛ bɛ ne la. N t'i nɛni, n t'i dɔgɔya, n t'i daga. Wa n y'a fari ma sabu i tɛ n dɔn. Dɔnniba, sabali jɔn. Mais ne ye jagoya dɛ. Ne bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko suba bɛ jahanama kɔnɔ. E min ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye suya kɔ. E bɛ kɛ ne fɛ yan. Abada. Ayi, i ti. N'i ma kɛ ne fɛ, i ti nɔgɔya wa? I ti nɛni wa? Tiɲɛ don. N k'o ye dɔ ye. Ne nɛnibaa bɛɛ dɔnna koyi. Suba don. Maafaala don. Sinikɛla don. Faama jugu don. Dutigi nkalontigɛla. A namaratɔ. O ye dɔ ye. Den dagaden. O ye dɔ ye. Muso min a b'a yɛrɛ kɛ komi keleya keleya tɛ dɛ. Malobaliya muso in, o ye dɔ ye. Muso min ka baara ye cɛ dɔgɔ ni cɛ nɛni ye, o ye dɔ ye. Den dangaden, o ye dɔ ye. Ayiwa, fantan hasidi, o ye dɔ ye. Nin bɛɛ ye ne nɛniba ni dɔgɔba dɔ ye. Sɔrɔkumina, mugumani, tango tango, bile bile, 220, a bɛɛ kununba, o ni jugu dɔ ye. A ma ban dɛ, 14 misɛnmanin, o kununba, o ni nɛniba dɔ ye. Ne y'a dɔn, walayi ne ye bɛɛ dɔn. Ne ne b'a bɛɛ dɔn. Jɛnɛkɛla wane, n ko ne nɛniba dɔ ye. A bɛ koko ta walimusow nɔfɛ, o ye ne nɛniba dɔ ye. Wa kabako dɔ ye jumɛn ye? I bɛ cɛkɔrɔba caman ye bi, Ala ko kuma na. I bɛ musokɔrɔba caman ye bi, Ala ko kuma na. A dɔw kɔrɔlen don k'a dɛsɛ. Walahi n'i dafiɲɛ kɛ k'a dɔw fiyɛ, i bɛ lama dɔɔnin. Nka su fɛ, n'i y'a dɔw ye walicɛw nɔfɛ, su fɛ, n'i y'a dɔw ye walimuso nɔfɛ kogo la, a dɔw ka kɛnɛ moto sandili ye. Subahana. Cɛkɔrɔba, musokɔrɔba, dɛmɛ taara mini, jogo taara mini. Hali ni silamɛya ma sanfɛ yan, an ka dɛmɛ kɔrɔlen la, n ko jogo kun bɛ yan, laadiriya kun bɛ yan, hɔrɔnya kun bɛ yan, tilennenya kun bɛ yan. Bamananya kun tɛ faden to dun fɔlɔ. Faden to. N'i ko faden to bɛ yen, u b'o jate ko n tɛ to dun sigi ɲɔgɔn fɛ bilen. La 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 la. Ayiwa ayiwa. N'i yera i fadenkɛ muso la, o ye faden to ye. Tiɲɛ don. Bamanan kun bɛ taa juru bila a yɛrɛ la k'a yɛrɛ fa. O kama. Alahu akibaru. Mais bi o kɛra n'i t'o kɛ ta t'i kunkolo. U b'a fɔ ten. N'i m'o kɛ k'i tɛ cɛ ye. Aa k'i ye gaba ye. A ko ta t'i kunkolo la. O ye tiɲɛ fɔ dɛ. Mɔgɔ min ka baara ye bi walimuso kan, ta b'a kunkolo la. Bilahi tasuma b'a la fo jahanama kɔnɔ. Tasuma mɛnɛ yɛrɛ de b'a la. U y'a dɔn k'a fɔ walahi. Ta b'a la. N dɔgɔ e min kun salen don ta t'e kunkolo la, i muɲu kun n'i muso ye. N'o m'i bɔ filanan da, n'o m'i ɲa sabanan da, n'o m'i ɲa naani ta k'i i kun n'o ye k'i yɛrɛ minɛ, ta t'i kunkolo la han. Jɔn b'i yɛrɛ la. Nka ko musow ko sen b'o rɔ. Muso o muso diɲɛ i cɛ ko bɛ filanan ta, i taara don mori kan, i taara don doma kan, i y'i tɛgɛ fila jan k'a yira Ala la a man di ye, k'a yira Ala la a ti bɛn i ma, k'a yira Ala la k'u ka ko dɔ kɛ, k'a yira o dɔnnibaa ninnu na k'u ka ko kɛ. Ala ka danga b'i kan, kira ka danga b'i kan, maa ɲumanw ka danga b'i kan, maa sabaw ka danga b'i kan. Wa a ma ban dɛ. Ni muso in dɔnya furu la fo ka taa se muso in ka saya ma, fo ka taa se e yɛrɛ ka saya ma, e b'i den o den wolo barika t'o si la bilen. Dɔnniba a bara ci kelen. Mɔgɔ min ye gileki bɔ k'Ala ka haya kɛlɛ. Siga t'o la o. Ala ko an k'a ta. Tiɲɛ don. E cɛ ko k'a b'a ta. Sabu ko ala ko ten. Tiɲɛ don. E ko i ti jɛn n'a ye. O kɔrɔ ye k'e ka bɔ ala ye. Siga t'a la. Ayi ala yɛrɛ juguya sa o. O kɔrɔ ye k'e ka bɔ ala ye. Tiɲɛ don. Bon ala ko i ni cɛ tɛ bilen dɛ i ni don. Barika min fɔra. E jɛn'a la n y'i denw jɛ a la. Kisi min fɔra. N y'i jɛ a la n y'i ta cɛ n y'i dɔgɔya min fa ye maa minɛ ma. O ye taayɔrɔ ye jahanama ye. O don. Sabati yɔrɔ juguba don. Tiɲɛ don. Sangare. Sangare. O ye ka taa don moriw kan. Ka taa don somaw kan. O y'a dɔ ye. E ma taa mori fɛ ye. I ma taa soma fɛ. Ka fura dɔ dilan. Min bɛ cɛ karaba i ye. Ko ka cɛ don i kama kɔrɔ. E n dɔgɔ. N balimamuso. N dɔgɔmuso. N dɔgɔba. I tɛ se ba la abada i denw ka se cɛ tɔw la. Ayi o ti kɛ o abada. E tɛ se i cɛ la abada i denw ka se muso tɔw den la. Ayi o ti kɛ o abada. Abada. Mais e bɛ cɛ dabali k'o don i kama kɔrɔ. Aa ala n'a bɛ kɛ ten n'a y'a sɔrɔ k'e fa tun bɛ e fa kunkolo tun bɛ i ba kaba kɔrɔ. Bɛɛ tun bɛ furu yan wa. E abada. A tun sumaya dɛ. Ayiwa ayiwa. Muso tɛ marakɛla ye. Muso de bɛ mara. Tiɲɛ don. K'a sɔrɔ a ka bon han. Nka a bɛ mara. Tiɲɛ don. Mais n'i ko i b'i yɛrɛ bɔ o kɔnɔ i ti foyi sɔrɔ o kɔfɛ dɔgɔlama ni lagosi kɔ. Siga t'o la. O ye tiɲɛ dɛ. Walahi. O bila. I ye dɔ ta. O ma bɛn dɔɔnin ma a nana sa bɛn d'a ma. O bɛ yen sa don o don kɛlɛ. Ko sinaya. Sinaya ye haramu ye an ka silamɛya ka diya la. N dɔgɔmuso. Cɛlasigi dɔgɔmuso. Hali n'i y'o fɔ fali n'a kokala ye. A b'a dɔn. Tiɲɛ don. N kɔrɔmuso. Cɛlasigi kɔrɔmuso. Hali n'i y'o fɔ wulu ye. Wulu b'o dɔn. Siga t'o la. N'i ko kɔrɔmuso n'a ko jumɛn. N cɛlasigi kɔrɔmuso. N kɔrɔmuso. Bɛɛ b'a dɔn. Siga t'o la o. Mais e bɛ sina kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Sina kɔrɔ ye ko fɛn fila minnu tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan. Ayiwa. Tasuma sina ye ji ye. N'i y'a bɛɛ kɛ minɛn kelen kɔnɔ kelen bɛ kelen fa. Tiɲɛ don. Sangare. Tasuma bɛ taa. Sangare tasuma. Ni zaba kuru. Zaba gere. Laliya na a bɛ kungo kɔnɔ. N'i ye zaba kuru kari. N'i y'a gosi gosi an fitinin b'a fɔ ko sina b'a la. I y'o dɔn wa? Ko zaba ye n'i y'a ci sisan. Ani nɛn tɛ taa a ka kunna. Nɛn bɛ mago bɛ timima na ni nɛn tɛ bɛn. Siga t'o la o. Sangare. Tiɲɛ don. O tɔgɔ de ko sina b'a la. O sina kelen ne ye sina de koyi. Aa kuma. O kuma keleya ye jumɛn ye? A b'a fɔ min ma ko keleya. Keleya tɛ dɛ. Ko keleya. Keleya kɔrɔ ye jumɛn ye? Ne ni n dɔgɔmuso anw de ye fa kelen. Ba kelen. Cɛ kelen. Ne ni n kɔrɔmuso anw de ye kelen ye. Baara yɔrɔ tɛ anw na. O ma faamu dɛ. Mais o de kɛra bi ɲɔgɔn da cɛ ni ka taa di moriw kan. Wa ma ban dɛ. Muso caman ti a dɔgɔmuso den fɛ. Muso caman t'a kɔrɔmuso den fɛ. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Muso o muso ti a cɛlasigi dɔgɔmuso den fɛ. A kɔrɔmuso den fɛ. F'i den bɛɛ mago sara. Wa ma ban dɛ. Fo ala k'i den bɛɛ dɛsɛ. Ka tila k'e yɛrɛ dɛsɛ. Ka tila k'a bɛɛ siri dɔ ni den la. I dɔnna min den la. Sangare. Allahu akbar. Sangare. Ala t'i yɛrɛ k'i den abada f'i ka kɛ walidenw ka hɛrɛ fɛ. Tiɲɛ don. Siga t'o la o. Mais e mɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ f'i ta. Fo ala k'i ta sa sɛgɛ la. A tɛ se ka hali misidaba sɔrɔ. Ka foro wuli. Ni dɔ n'i den tɛ i bɛna mina kurun. Tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ ne kelen kelen. Wa pour que ala ka fɛɛrɛ la a bɛ mun kɛ? A fila bɛɛ cɛ kun. Ala bɛna cɛ fa fɔlɔ pewu. A ma ban dɛ. Ka sɔrɔ ka mun kɛ? A t'e fa dɛ. A bɛ muso dɔ nin fana fa. E tɛ min fɛ dɛ. A b'o fa. N'a y'o fa sisan. A bɛ sɔrɔ ka hɛrɛ k'o denw ye. E n'i denw n'o tɛ a tɛ balo. Allahu akbar. Belebele. Dɔnniba. A bara ci. K'a yir'i la. K'a jigi t'a ba ye dɛ. A jigi de ye ala ye. A jigi t'a fa ye dɛ. A jigi de ye ala ye. A bɛ fa ni ba fura ka bɔ yen. Anw minnu kun n'a fɛ fɔlɔ dɛ. Ni an ma sukaro minɛ a bolo ka kɛ mɔni na. Kɔngɔ b'i fa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn n'o tulo b'i la. I bana min na kunu. I taara min dabali moriw fɛ yen kunu. A ma ban dɛ. A bɛ tila k'i ta a ka moto la. Dugɔden. Maa ɲɛnamaden. Maa sɛbɛden. Maa ɲumanden. Ka taa n'i moriw fɛ yen ko maa man kɛnɛ. K'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ a y'a ɲini k'a b'i fa. Bana dɔ y'a minɛ o nɔfɛ. Nka a bɛ na n'i ye kun moriw fɛ yen ko k'i furakɛ. Aa kabako. Bɛlɛnin man'i minɛ a b'i opéré. N'i banana a b'i furakɛ. Dɔgɔtɔrɔso la a seko bɛɛ lajɛlen la. Wa ni maa min ye maa dɔgɔya. A bɛ taa o la. Mais maa kun t'ale fɛ kunun a t'o dɔn. Allahu akbar. Aa k'an balakaw ka sabali. Ayi o kana sabali fiyewu. Min ka d'u ye o k'a kɛ. Ayiwa ayiwa. I n'a ye o. Den fu wolo ti foyi ɲa. Wa den kelen wololi bɛ mago dilan. Tiɲɛ don siga. Siga t'o la. N'an ka muso dɔ d'i ma joona. A fɔ. Maliki Imam Maliki. Belebele. Ala ka diɲɛ bɛ Maliki ma. Ami. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli diɲɛ na n'a b'a tɛgɛ jigin. O ka karamɔgɔ ye Alimami Maliki. Mɔgɔ o mɔgɔ ko moriya bɛ bɛn moriɲumanya bɛ bɛn. O ka karamɔgɔ ye Maliki. E ba in faamu. N tulo b'a la. O tuma ni minnu b'u bolo jigin, misiri min b'a tɛgɛ jigin, o ka ca diɲɛ na dɛ. Olu bɛɛ ka karamɔgɔ ye Maliki ye. Imam Maliki. I bɛ seko o seko dɔn, a bɛɛ karamɔgɔ ye Maliki ye. Imam Maliki. A bɛɛ. K'a daminɛ Seko Bukadari la, ka na Seko Tijani la, ka na Seyidi Amadu Amawu la, ka na Seyidi Sarifu Usman Marani Hayidara la. Karamɔgɔ sɛbɛlama bɛɛ karamɔgɔ ye Maliki ye. Tiɲɛ don. Belebele. Siga t'a la. Anw fɛ yan. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ? A ɲɛfɔ. Maliki ba ye ba fila ye. Maa kelen ba fila. Maa kelen ba fila. Wolo ba fila. Cogo di? Ayiwa. Mais an tɔw ba ye kelen ye. Nka Maliki ba ye fila ye. Maliki ba min ni Ala tun y'a sɛbɛn. Ala y'a latigɛ ko o b'a bange. Sabu Maliki fa muso fila b'a bolo. Mais muso min tun kan k'a bange. Yɛrɛ yɛrɛ la. O muso de nana sogo su fɛ. Sogo la. I b'i janto sogo la. Ayiwa ayiwa. Sogo tɛ kulonkɛ fɛn ye dɛ. Sogo ye maaba fɛn ye. Nka n'i b'a lakale, kana lakale maa ye min t'a si dɔn dɛ. Ayiwa ayiwa. N'an jaabi. N'o tɛ mɔgɔw ka sogo lakale yɔrɔ. O b'a kɛ cɛnni bolo. O yɔrɔ wala. Sangare. Sangare. Ɲɛmɔgɔ ma. N'i sugora. Sogo ko ma nɔgɔ dɛ. Ayiwa. Kibaruya bɛɛ de bɛ di jɔn ma sogo la. Mais sogo man ka lakale bɛɛ ye dɛ. Sogo dɔnna. A hakika. N'i y'o sɔrɔ. Ayiwa. Ni tɔɔrɔ don. A b'a ɲini. Ni dɔnni ye. Ni hɛrɛ don. A b'a jidi k'a teliya. A ma ban dɛ. Dɔnnibaa min yɛrɛ bɛ yen n'a bɛ dɔnni kɛ. N'a tɛ sogo dɔn, kana fɔ a ye dɛ. Wa n'a bɛ sogo dɔn, n'a da ka fɛgɛ, kana fɔ a ye. Ayiwa ayiwa. Mɔgɔ min da ka fɛgɛ, sogo man ka f'i ye. Ayiwa. Sogo tɛ kulonkɛ fɛn ye dɛ. Siga t'o la. Sogo bɛ i n'a fɔ wayu jiginni. Mɛlɛkɛ tɛ jigin bilen. Nka Ala b'i kɔri. Ka ɲɛfɔli k'i ye. Gundo dogolen la. Ne kɛra maa ɲuman ye. N'a fɔra maa ɲuman ye. A ka ca Ala fɛ tɔɔrɔ foyi t'i y'a la. Siga t'o la. N'an ko dɔ di ma joli. A tɛ dɛ. Dɔ delila ka sogo mɛ, kana ɲamaleki bako in kɔ dɛ. Dɔ sogo na. Ko ale ye diɲɛ ji bɛɛ lajɛlen min. Ka kɔjiw, gilajiw, bajiw, kɔlɔnjiw, worobinɛ ji, a y'a bɛɛ min. Ko jiko gɛlɛn nana diɲɛ na. Alahu akibar. Sogo la. Fo mɔgɔw bɛ wuli ka bɔ jamana jamana. Ka na ji ɲini a fɛ. A ye ti ɲama ka ji d'a ma. Kabako. E min y'a bɛɛ min, dɔɔnin b'i kɔnɔ ka d'a ma sa. Sogo la. Jamana bɛɛ a ye ji bɛɛ min diɲɛ kɔnɔ. Ka jiko gɛlɛn bɛ diɲɛ bɛɛ la, fɛn ji tɛ fɛn na, ji tɛ dingɛ kɔnɔ. A fa bɛɛ. A kɔnɔ fara. O kɛra min kɛ. I k'a dɔn u nana. A nana kuma lakale. Karamɔgɔ ye. A ko karamɔgɔ. I k'a dɔn ne sugora sɔrɔ. Ne ye diɲɛ ji bɛɛ min ka ban. Yanni karamɔgɔ ka kuma. Karamɔgɔ wɛrɛ bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ. O nɛn ka fɛgɛ. O ko ee k'i kɔnɔ ma ci. K'i kɔnɔ ma ci. O tuma i k'a dɔn. Karamɔgɔ de bɔra ka na sa. Ka na sogo lamɛn. Karamɔgɔ ko yala sogo e y'a fɔ mɔgɔ ye wa? A ko ne y'a fɔ n taama ɲɔgɔn ye, an yɛrɛ bɔra so de. An bɛ kan ka taa dɔnni ɲini na n'o ye silamɛya kalan ye. An bɛ ka taa dɔnni ɲini na. Ne ni n taama ɲɔgɔn an fila bɛɛ ye karamɔgɔden ye. An da tɔ don dɔnni ɲini. A ko i y'a fɔ min ye k'o ye mun fɔ a la? A ko ko ne kɔnɔ ma ci, ji bɛ min ye ko n kɔnɔ ma ci. Dɔnnibaa ma kuma bilen. I k'a dɔn o bɔra yen. Bandiw bɛ n'u ka sira la. Ka muru don cɛ kɔnɔ k'a kɔnɔ fara. Subhanallah. Min sogona. Bandiw ye muru don a kɔnɔ k'a kɔnɔ fara. Fɛn fɛn kɛ dɔnni na. Kabako. O kɛra min kɛ karamɔgɔ in ko. A ko walahi. A ye sogo min kɛ. Ko sogo in ne kɔrɔ b'a jira k'a bɛna dɔnni dɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Dɔnni min tɛ maa si bolo diɲɛ kɔnɔ. N'ale tɛ maa si tɛ o dilan diɲɛ na. Wa diɲɛ bɛɛ bɛ ale kelen sɛgɛrɛ o ko la. Mais komi a taama ɲɔgɔn de ko a ma k'a kɔnɔ ma ci. O tuma ko f'a kɔnɔ ka ci sa. Allahu akibar. Kabako. Taama ɲɔgɔn de ko i kɔnɔ ma ci. A ko fɔ kɔnɔ ka ci, n'o tɛ Ala tɛ lafiya bilen. Allahu akibar. Mais a dun kun kan ka sogo, a sogo in, a bɛ min yira o de ye i bɛna dɔnni sɔrɔ, dɔnni min diɲɛ bɛɛ mago bɛ jɔ a la. Belebele. Bɛɛ b'a dɔn ni ji tɛ foyi tɛ yen. Siga t'o la. Nanzaraw ko sans l'eau y a pas de vie. Ko ni ji tɛ yen ko ɲɛnamaya tɛ yen. Tiɲɛ don. Ɔ mais e kɛlen ka ji bɛɛ min. Bɛɛ bɛ kan k'e sɛgɛrɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Fɛn dɔ b'i la. Bɛɛ mago b'o la. Siga t'o la, siga t'o la. O tiɲɛ. Mais u y'o fɛn yɛlɛma k'o kɛ halaki a bolo. Sogo kana lakale bɛɛ ye dɛ. Ayiwa ayiwa. Mais mɔgɔ dɔw bɛ wuli dɔrɔn ka taa liburunin san sugu la. 60. Hɔn n ye sogo kitabu san. N bɛ sogo bɛɛ kɔrɔ dɔn sisan. Ayi o tɛ o. Kitabu tɛ se k'a dɔn. Kitabu b'i ta f'a yir'i la. A t'a bɛɛ dɔn. O sogo kitabu min b'o bolo. Sogo dɔ b'o kɔnɔ. Sogo fila. A bɛɛ ye sogo kelen ye. Kɔrɔ fila b'a la. Ayiwa. O tuma o bɛ kɛ cogo di? Ayiwa. Sogo kelen kɔrɔ fila. A kitabu in na cɛ dɔ nana karamɔgɔ dɔ yɔrɔ la. Ko karamɔgɔ i k'a dɔn ne sogora sɔrɔ. Ne ye n yɛrɛ ye n bɛ ka n ka misiri wele. Karamɔgɔ ko ko han. A ko walayi. Karamɔgɔ ko k'o kɔrɔ i ye maaba ye. I ye maa ɲuman ye. I ye ala jɔn ye. I ye maa sɛbɛba ye. Hali bi i jɛn don ala ko la ala mago b'i la. Karamɔgɔ y'o ɲɛfɔ tanu na hɛrɛ la bonya kuma na. Ko kalanden bɛɛ i y'a kanu ala k'an sugo misiri wele la. Alahu akibaru. I ka dɔn. O sogontigi wulila o taara. A ma jama tile saba. Mɔgɔ wɛrɛ nana kun. Ani dɔ nin tɛ kelen ye. O ko karamɔgɔ ne y'i tɔgɔ mɛn k'i bɛ sogo kɔrɔ dɔn. A ko surɔ ne de sogora ne ye n yɛrɛ ye n bɛ ka n ka misiri wele sɔrɔ. N tɛ sogo bila yan. A bɛɛ tɛ kelen ye. A bɛɛ ye kelen ye. Kɔrɔ fila bɛna ye sisan. Ayiwa. A ko surɔ e sogoro la kɔ. A ko kalandenw. Attrape-le a y'a minɛ. Ko nin ye sogo. A ka sogo in ma yɛrɛ ko a ɲɔrɔ kojugu kɛra tɛ diɲɛ na. Alahu akibaru. A y'a minɛ. O don. Kalandenw ko hɔn karamɔgɔ. U y'i girinna u y'a minɛ. U y'a f'u ye fɛn min yera pɔsi dama kɔnɔ. Hakɛ foyi t'a la. Kabako. Fɛn min taara y'a ka sugu kɔnɔ wotoro ni faliw ni misiw ni sagaw. Hakɛ foyi ma y'a la dugu fɛn caman tununna san 6 san 5. O bɛɛ yera a bolo. Subhanallah. Mais kalandenw ko karamɔgɔ. Anw bɛ fɛ k'i ɲininka sisan o don cɛ bɔra o don o sukɔrɔ misiri wele la. E ko k'o ye maaba maa ɲuman ye. Fo an bɛɛ ɲɛ bɔra o fɛ. A bi misiri wele in da. Nin gɛlɛyara dɛ. A bɛ gɛlɛya. Anw yɛrɛ dɔw y'a kanu an kɛ misiri wele ye. Ɔ mais a kɛra ten dɛ. I y'a ye. Mais mun ye nin kɛ? Ayiwa. Fɛn min ye nin kɛ. Sogo yɛrɛ. Lakaleba. A bɛ lakale ni min ye ne ko tɛ dɛ. E min bɛna a lakale. E yɛrɛ ye min ye dɔnnibaa mana e ye a b'e dɔn. O tuma n'i sogora o bɛ fara sogo kan. O de b'i ka sogo kɔrɔ fɔ. I dɔnni de b'i dɔn. O de b'i ka sogo kɔrɔ fɔ. Mɔgɔ dɔ bɛ na sisan. Muso dɔ. A b'a fɔ karamɔgɔ Ali n b'i fɛ. N bɛ sa i nɔfɛ. Kuma in lamɛn dɛ. N'o kɛra sisan. Dɔ bɛ se ka miiri. Muso k'a fɔ a bɛ karamɔgɔ Ali fɛ a ka ɲɛ bɔ a fɛ jɛnɛya la. Dɔw b'o miiri. Mais cɛ dɔ bɛ na sisan. Karamɔgɔ Ali n b'i fɛ. N bɛ sa i nɔfɛ. Aw jɛnɛya ko ya. Ayi abada. Ɔ mun ne ma kɛ jɛnɛya ye? O cɛ. Ko cɛ. Bon muso dɔw bɛ yen. Olu b'a fɔ karamɔgɔ Ali n b'i fɛ. Karamɔgɔ Ali yɛrɛ b'a dɔn ani ala cɛ. U b'a fɛ ne ka kanu ni karamɔgɔ Ali ka baara kama. Siga t'o la. A b'o dɔn o la. Nka a b'o dɔn jɔlen. Dɔ bɛ na a b'a fɔ min ye fɛ. A b'a dɔn nin tɛ foyi fɛ ne k'ale yɛrɛ furu kɔ. Dɔ bɛ na a b'a fɔ min fɛ o tɛ foyi fɛ jɛnɛya yɛrɛ kɔ. Nka a ɲɛ sɔrɔ ka go. O tuma olu bɛɛ bɛ jama cɛ la. Mais ne de bɛ se k'o dɔn a yɛrɛ jɔlen n'a kumacogo. Tiɲɛ don siga t'o la. Bara ci kelen kelen. Ala k'an kunna diya. O tuma sogo ɲɛ b'a la. Siga t'o la. Sogo ndɔnna yɛrɛ. N'i nana se sogo ndɔnna yɛrɛ ma karamɔgɔ. Wajibikɛla ko tɛ dɛ. Furafeerela ko tɛ dɛ. Sogo dɔnma. N'i ko a ma ko karamɔgɔ n'a ko naamu. N'i ko ne sogora. O yɔrɔ bɛɛ a bɛ fɛn dɔ kala a kɔnɔ. A t'o kala e k'o mɛn dɛ. A b'o kala a kɔnɔ hali n'i ka sogo ye tɔɔrɔ ye. A bɛ kɛ hɛrɛ ye. N sogo na. Kana fɔ dɛ i b'a fɔ dɔrɔn karamɔgɔ. N'a ko han n sogo na. O yɔrɔ bɛɛ a bɛ fɛn dɔ kala a kɔnɔ. Dɔgɔnin ye dama dama dɔrɔn. Nka ne t'o dɔn dɛ. A karamɔgɔ b'o dɔn. Ayiwa ayiwa. N'a y'o kala. Hali ni hɛrɛ don. A bɛ jidi k'a teliya k'a caya. Tɛmɛ ɲɛ fɛ. Ni tɔɔrɔ don. A bɛ nagasi. Siga t'o la. O y'a fɛn fɔlɔ ye. A filanan ye min ye. N'a ko n sogora dɔrɔn ni ne a ye dugawu kala. N'o y'a dɔnbaa ye. A bɛ na ko su dɔ dɛ. I tɛn'o fɔ wa? Walima ko tilegan fɛ dɛ. A bɛ sɔrɔ ka taa ni kuma ye. Ne dalen sogo la. Ne y'a ye tan, ne y'a ye tan. N'i tilara. Yan'a k'a da don a la. A b'a fɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Nka a t'o fɔ a kɔnɔ ten dɛ. A b'o fɔ e k'o mɛn i tulo la. E b'a fɔ amin. A bɛ sɔrɔ k'a ɲɛf'i ye. Sangare, dɔnniba. Dɔnni kɔnɔ ka dun dɛ. Walahi. Ee n'an ko an bɛ taa an bɛ si yan o. An ka tɛmɛ. An ka taa alimami. An bɛ tɛmɛ. Imam Maliki. Ba fila. An tɔw ba ye ba kelen ye. Ale ta ye fila ye. A fa ye muso fila sɔrɔ. Ala ye muso min yira k'o de bɛ k'a ba ye. O muso de sugora su fɛ. K'o la. A sugona ko tasuma ye a kɔnɔfɛn bɛɛ jeni k'a ban. A nugu. A biɲɛ n'a fogofogo n'a sɔn. K'a bɛɛ jeni k'a ban sugo la. Sangare, kabako. A sugora la su fɛ. O kɛra min kɛ. Aa dugu jɛra a siranna a kɔnɔ kɔnɔ. A nana karamɔgɔ yɔrɔ la. A ko karamɔgɔ i k'a dɔn ne sugora. Karamɔgɔ ye dugawu kalan. O y'a dɔn. A y'a dɔn. A ko surɔ. A ko ne sugora ko tasuma ye ne sinamuso kɔnɔfɛn bɛɛ jeni k'o ban. A y'o k'a sinamuso ye juguya kama a bolo k'o ye kojuguba dɔ ye. A y'o de ŋɛnɛ n'a sinamuso ye. Ko ne sinamuso ne sugora sɔrɔ tasuma y'a nugu n'a fogofogo n'a biɲɛ bɛɛ jeni k'a ban. K'a bɛɛ sisi. Subhanallah. K'o kɔrɔ ye jumɛn ye sa karamɔgɔ? Karamɔgɔ ko Ala k'a kɛ hɛrɛ ye, a ko amin. Karamɔgɔ ko o kɔrɔ b'a yira i sinamuso i dɔgɔmuso a bɛna den dɔ wolo den min diɲɛ bɛɛ a ɲɔgɔnna ma wolo diɲɛ bɛɛ a ɲɔgɔnna ti wolo n'a ko silamɛ la ko n ko karamɔgɔ tɛ yen dɔnnibaa tɛ yen laalimu tɛ yen min bɛ se ka wuli wa diɲɛ bɛɛ b'a sɛgɛrɛ n'ale ye silamɛya bila yɔrɔ a bɛ t'o yɔrɔ fɔ diɲɛ ka wuli. A ko ne sinamuso kun tɛ dɛ ko ne yɛrɛ kun don a ko den taara yen ka ban. O y'a dan. Ko den taara yen. Den bɔra la a taara yen. Bilahi. Allahu akbar. A dɔgɔmuso ye garisɛgɛ sɔrɔ. O jiginna. Den tɔgɔ kɛra ko Maliki. O de ye alimami Maliki ye. Mazawiya Malikiya. O Maliki de ko don. A si san 16 ye kiri dɔw tigɛ. Ani a san 10. Danfɛn si tɛ yen min sɔrɔ k'o kɛ. A si san 10. N'a ko n ko ma se k'o wuli. Kabako. San 10. San 10. Kabako. N bɛ kelen d'i ma n tɛmɛtɔ. A fɔ. Musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen. Ale ka baara ye suko ye. A bɛ su ko. Ala y'a kɛ muso dɔ sara. Ko jɛnɛyakɛla don. Ko sunguruba don. Tiɲɛ don. O don. A su kotɔ musokɔrɔbanin fɛ. A bolo nana se banbaatɔ lawura la. A bɛ hakɛ to a ɲɛfɛla la. A y'a bolo kɛ k'o bugɔ. Ko nin ye ko caman kɛ sa dɛ. Musokɔrɔba. Musokɔrɔba. Ale ma y'a la dɛ. Nka a kɛra la dɛ. Tiɲɛ don. Ayi a sera a ye su ko k'a ko a sera ɲɛfɛla la dɔrɔn a sin k'o bugɔ ten. Ko nin ye ko caman kɛ sa dɛ. A y'o bugɔli min kɛ n'a bolo ye. Bolo nɔrɔla muso ɲɛfɛla la. O bɛ gɛlɛya sa o. I k'a dɔn a y'a sama ka dɛsɛ. Ka kugu in bɛɛ fɔ. Kugu in. Mɔgɔw b'a jala t'a la. Jala ko t'o la dɛ. A ye ko bɛɛ kɛ. A ma se ka bɔ f'a bɛ su kɔrɔta gangalaw. Ja fanga b'a la o la koyi. A guwanen. Fanga bɛ créer koyi. Allahu akbar. I k'a dɔn a guwanna k'a guwan. A ma se ka bɔ a la. Mɔgɔw de mɛnna su kɔnɔ na. An tɛ ka bɔ. A dɔw de ko ko jɛnɛja yɛrɛ sera ka ban dɛ. O tuma a tɛ fɛɛrɛ kɛ a ka musokɔrɔba lajɛ. Den bɛ ka munduru lajɛ. A tɛ musokɔrɔba lajɛ. Ne y'a sɔrɔ ni su bɛ lahala min na. I k'a dɔn o wulila. Ka na don so kɔnɔ. Ka na sɔrɔ bolo nɔrɔlen bɛ yen a wɔsi mɛ. Bolo kelen bɛ ka taafe siri u bɛ ka bin. Ayiwa. O yɔrɔ la. U ko musokɔrɔba. A kɛra di. Ayiwa. Musokɔrɔba ye nkalon tigɛ ko ne ko to ka su ko. Ko ne sara yan dɔrɔn ko ne bolo nɔrɔla la. A ye dɔ fara a kan. A ye nkalon tigɛ. I bɛ jan dɔ la tuma bɛɛ ni i bɛ fɛ ka bɔ kojugu la. Kana fɔ i bɛ nɛn kɛ ka nkalon dɔ dilan dɛ. Dɔw b'i tɔ turu. Ayiwa ayiwa. Ne y'ale curo sisan. Ko jɛnɛyakɛla don. Mais ale t'a seere ɲɛ la. O kɔfɛ ko ne y'a curo kun. K'a koto dɔrɔn ko bolo sera a k'a nɔrɔla ten. I ni ala cɛ a ma nɔrɔ ten. Tiɲɛ don. Mɔgɔ bɛ se k'o sɔsɔ wa? Abada. A ma fɔ ka nɔrɔ la. N t'a nɔrɔlen ya. A b'a la. Ɔ e tɛ se ka mɔgɔ wele. Ee i tɛ se ka foyi dɔn o la. Ɔ u ne nana fɔ sa. Ko ka dɔnnibaaw wele. Jan dɔ la han. Ayiwa ayiwa. Kalanbaa bɛ yen. Dɔnnibaa bɛ yen. Sangare. Belebele. Ayiwa. Dɔ bɛ kuranɛ kalan k'a ban k'a kɔrɔ bɛɛ f'i ye. Nka a tɛ foyi dɔn. Sangare. Dɔ bɛ ekɔli kɛ fo ka taa tila lakɔlikalan la. Nansara kalan na. A tɛ foyi dɔn. Dɔ bɛ taama diɲɛ kun ni kun a tɛ foyi dɔn. Dɔ ma sigi n ba kan fiyewu. O ye dɔnnibaa ye. Tiɲɛ don. Belebele. Kalanbaabaw de nana. Ko dɔnnibaaw. Olu nana u jɔ u ye sariyatigi maa saba ta. Karamɔgɔ kelen ko. Ko nin fasugu kɛra ko sariya bɛ min fɔ sa ale ka faamu na. Ko o de ye an k'a lajɛ. An ka su ɲɛfɛla tigɛ musokɔrɔba bolo la. Ayiwa. Musokɔrɔba b'a ka ɲɛnamaya kɛ. Ni su ɲɛfɛla nɔrɔlen ye tɛgɛ kelen la. A n'a tɛ dumuni kɛ. A tɛ dumuni kɛ tɔ kelen la. Ayiwa o n'a kɛ sa. Sangare. Musokɔrɔba ɲɛ wusulenba don. Ayi a tɛ kuma in jɔrɔ. A ma kuma. O kɛra karamɔgɔ fɔlɔ ye. A ma karamɔgɔ numéro 2. Ale ko ale ye faamu min sɔrɔ na ni nin fasugu kɛra. K'an bɛ musokɔrɔba bolo tigɛ su la. Ko su bɛ taa dɔ de bolo kunkurunin ye. Ko ko ɲɛ k'an bɛ bolo kunkurunin ko ka fara su kan. K'o su ko. O tɛ ɲɛnama bolo kolen ye wa? Ko an b'o don tigɛ na. A b'a ka ɲɛnamaya kɛ a bolo kunkuru. Ko ale ka faamu ye. A karamɔgɔ dɔ bɛ yen. O diminen. O ye Mamadu ɲɔgɔnna dɔ ye. Ale ye bamanan ye. A diminen ko he. Ko su ɲɛfɛla tɛ tigɛ. Musokɔrɔba bolo tɛ tigɛ. Ko musokɔrɔba ni su bɛɛ bɛ taa tigɛ ɲɔgɔn fɛ. Musokɔrɔba ko k'o tɛ kuma ye dɛ karamɔgɔ. Ko kɛlɛ tɛ kuma ye dɛ. Ka ɲɛnama ni su don. K'o tɛ kuma ye. Ko bolotigɛ ni tiɲɛ fɛ a bɛɛ bɛ bɛn mɛ k'o tɛ kuma ye. Aw tɛ kuma ye tiɲɛ yɛrɛ la. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a lajɛ. Kuma t'o ye. A gɛlɛyara nka an ka ɲɛɲini o ka fisa ni aw bɛɛ donni ye. O bɛɛ dɛsɛra. O kɛra min kɛ. Imam Maliki. A ci san 12 hakɛ. U taara u wele. Ko Maliki. Ko dɔ kɛra n bolo yan kaban n wolola an ma deli k'a ɲɔgɔnna ye. Kabako don dɛ. N ko Maliki y'a ka tabaranin ta. Ala karamɔgɔba. K'a don a seli la lalimu tiɲɛtigi alimu na alama. Danbetigi ni maa ɲuman den. Muso sɛbɛ den. Belebele. Dɔnniba. N b'a tamana ka na min kɛ. A ka dɔgɔnin fɔlɔ. A ko musokɔrɔba. A ko mun ye bolo nɔrɔ e ye mun fɔ n'i bolo nɔrɔla yan. O b'a dɔn bolo tɛ nɔrɔ yan n'i ma fɛn dɔ fɔ. Siga t'o la. Kiiri tɛ sen ɲɛnama cɛ koyi. Ayi. E ye fɛn dɔ fɔ. Siga t'o la. E ye mun fɔ. N'a nɔrɔla yan i ɲɛ la. O y'a sɔrɔ a gɔnna k'a guwan. Musokɔrɔba ko ko ne ko to k'a ko. Ne sera ko ne y'a bugɔ n ko nin ko caman kɛ k'a fana nɔrɔ la. Allahu akbar. A ye cɛ fɔ nin den ye. Aw fa gɛlɛyara dɛ. Ɔ Maliki y'a tɛgɛ minɛ ko Ala. Muso in tɛgɛ bɔ nin na dɛ. A bɔra la ko taa. A tɛ su ko bilen. Muso bɔtɔ. Muso ko k'a ka sugolonden b'a bolo. Ko kura kun. Ko sugolonden. E m'a ye wa? N y'a ye. Bon o tuma ne y'a turu. K'a ye ko caman kɛ. Bolo nɔrɔ la. U y'a ɲininka. A ko a kotɔ. Ko a nɔrɔla ten. Ne y'a turu kun. A bilalen kun. Ko sugolonden b'a bolo. O tuma. Ni Ala ko y'a sɔn ɲɛna nɔrɔ ten. A dɔ tulo k'a la dɛ. Donc maintenant. A bɔra ko sugo kɔni ko banna bi. Tɛ sugo bilen. O y'a bɔ ne yɛrɛ ye. Ko ale tɛ sugo bilen. Ko jango ni sugolonden ye. Dimina. N'an balakaw. Maliki ba. Min y'a wolo. O ye ɲumanya min kɛ. O ye laadiriya min kɛ. O ye dilanni min kɛ. E k'an ka furu filɛ tan. Ayiwa ayiwa. E tɛ si fɛ. Ko denw ka kɛ barika den ye. K'olu ka kɛ maa ɲuman den ye. K'olu ka kɛ maa sɛbɛ den ye. K'olu ka kɛ waliyu ye. K'olu ka kɛ alajo ye. K'olu ka faso bɔ nɔgɔ la ka baso bɔ nɔgɔ la. Anw denw kɔni tɛ. Subahana. An musow bɛ min na an b'a dɔn. Tiɲɛ don. A dɔnnen don. A dɔnnen don. O bɛ se ka mun sɔrɔ k'o bɛ kɛ fasojɔla ye. Sangare. Ala k'an kunna ja. Ami. An bɛ min ni Ala su in na. An nana an ɲɛ da o kan. Tiɲɛ don. An ma na fɔlɔ yɛrɛ. A ma daminɛ fɔlɔ. A ma daminɛ fɔlɔ dɛ. Nin y'an natɔ ye. Allahu akibaru. Alhamdulilayi su in na an nana an ɲɛ da a kan. Tiɲɛ don. Jarabugudalakaw. An nana an ɲɛ da a kan. Naam. Kana foli kɛ aw la yan. O ka kan. An ni a denkɛ jɛra Ala kama. Tiɲɛ don. An nana an ɲɛ da ale kan. Walahi. Sangare. N'a nana. Naam. A bɛ fɛn caman wele. Tiɲɛ don. Silamɛya ka di yala. Naam. Jɛrɔ bugudalakaw. Ɔhɔn. Ala ko alijinɛ filɛ a ti don a kɔnɔ. Naam. Ko fo a ka kɛ mumini ye. Ɔhɔn. Ko a ti kɛ mumini abada. Naam. Ko a ka limaniya. Siga t'o la o. A ti limaniya abada. Naam. Ko fo a ka ɲɔgɔn kanu. Tiɲɛ don. A tɛ se ka ɲɔgɔn kanu abada. Naam. Ko fo a ka foli cɛri an ni ɲɔgɔn cɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ye. Ɔhɔn. Jɛrɔ bugudalakaw. Naam. Ngara komini. Ɔhɔn. O de y'a to anw bɔra Bamakɔ ka jɛ an musow n'an denw kan ka kulu yɛlɛ ka baw tigɛ. Naam. O n'an sera yan. Ɔhɔn. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. Tiɲɛ don. N'an sera yan. Naam. An bɛ ɲɔgɔn hinɛ minɛ. Tiɲɛ don. N'an sera yan. Naam. An bɛ ɲɔgɔn makari. Tiɲɛ don. N'an sera yan. Naam. Ayiwa ko an bɛ ɲɔgɔn kanu. Ɔhɔn. N'an ye ɲɔgɔn kanu. Naam. O tuma ko an bɛ limaniya. Tiɲɛ don. N'an limaniyana. Ɔhɔn. O tuma ko an bɛ kɛ mumini ye. Naam. N'an kɛra mumini ye. Ɔhɔn. O tuma k'an bɛ don alijinɛ na. Tiɲɛ don. Jaa ka na aw fɛ yan o ye alijinɛ yɛrɛ sɔrɔ sira dɔ ye o. Walahi siga t'o la. O don. Aw bɛ karamɔgɔ caman ɲɛdɔn. Ɔhɔn. Bamakɔ. Tiɲɛ don. Joyila. Ɔhɔn. Ani yɔrɔ wɛrɛw. Naam. E k'a kɛ Ala kama ka karamɔgɔw wele k'u ka n'a ka buguda la yɛrɛ. A o tɛna dɛ min bɛna o ka dɔgɔ dɛ. Haa. Ahan. Ayiwa. Munna de. Ɔhɔn. Olu nakun ye jamako ye. Naam. Jama bɛ sɔrɔ aw fɛ yan wa. Ee ayi. O nakun ye tɔgɔ ɲini ye. Naam. Tɔgɔ bɛ sɔrɔ aw fɛ yan wa. Abada. O nakun ye muso ɲini ye. Naam. Aw yɛrɛw ta kɛ na k'a labɔ o. Ɔhɔn. Siga t'o la. O nakun ye wari ɲini ye. Naam. O yɛrɛ jara cɛw ye dɛ. Haa. O kɛ ne kun labɔ o. Tiɲɛ don tiɲɛ don. Ee fɛn min naani ye dɔwɛrɛ t'o la kelen ni kɔ. Ɔhɔn. O ye mun ye. Ee ayi. A tɛ Foyi t'i bolo. Ɔhɔn. Ɛɛ foyi kɔni t'i bolo. Aa foyi. N'a banana Ɔhɔn. o kɛlen don. Tiɲɛ don. N'a taara dugu la Ɔhɔn. o kɛlen don. I ji bɔ. I y'a ye. Sangare. Don caman muso kelentigi yɛrɛ bɛ ji bɔ a yɛrɛ la. Ala tɛ- Siga t'o la. I tɛ se ka dimi yɛrɛ. Aa. Baara ka bɔ dɔɔnin bolo sa kelen tɛ yan. Ɔhɔn, o don. I y'a ye. Sangare. Aa Tɛmɛ ɲɛ fɛ. muso kelentigi kɔni. Aa. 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 Mɔgɔ de bɛ k'o ye dɛ. Dugawu. Mhm. Ayiwa ayiwa. N'o tɛ nin ka ko musow ye dɛ. Siga t'a la. Komi an tɛ si a su na n'o tɛ n'i ye nin fɔ. Ɔhɔn. N'i sira daraka ko kɔni. Ɔhɔn. E bɛ tile ka kɔn la. Haa. Sangare. Maa si tɛ se ka fɔ musow ye. Ɔhɔn. Cɛw ye k'u ka muso wɛrɛ furu k'i ni muso ka di. Haa. Abada. U t'a fɛ yɛrɛ de. Ɔhɔn. Abada. Sangare. Mais muso minnu tɛ cɛ ka muso wɛrɛ furu fɛ. Ɔhɔn. A caman ye muso jugu de ye. Naam. Aw t'a faamu dɛ. Ɔhɔn. Komi ale man ɲi. Naam. A jogo man ɲi. Ɔhɔn. Pour que kɛlɛ kana na kɛ. Naam. Komi a jogo jugu kana na dɔn. Ɔhɔn. A b'a fɔ n bɛ n cɛ fɛ ko n t'a fɛ a ka dɔ wɛrɛ furu. Naam. O tɛ dɛ. Ɔhɔn. N'o de nana ale jogo bɛ yira. Tiɲɛ don siga t'o la. Ɔ pour que a jogo kana yira. Ɔhɔn. Dɔ kana taa yɛrɛ de. Haa. N'a ma taa o t'a bannen ye yan. Ɔhɔn. Ɔ mankan b'o yɔrɔ la. N'o tɛ kira ko an kana muso si tanu k'a ka ɲi. Ɔhɔn. Ko fo a ka dama fila la. Haa. Sangare. Ayiwa ayiwa. Sangare. I bɛ muso caman ye a b'a bɛrɛbɛrɛ k'i bɛrɛbɛrɛ k'i taara n'i ye filanan ta don o don. Ɔhɔn. I ɲɛ bɛ da Ala kan o don. Subhanallah. A bɛ ɲɛ da Ala kan. Ee maa b'i ɲɛni e bɛ ɲɛni dɛ. Ɔhɔn. I b'a ye a cɛ caman sigilen bɛ sɛji kɔnɔ. Ɔhɔn. I b'a caman k'a jiginnen ye. Haa. Mun k'a jigin. Su bɛɛ de bɛ kɛ ka kuma i fɛ k'i wuli k'i sigi k'i dɔgɔya. Ɔhɔn. Ka fɛn dɔ fisaya n'i ye. Haa. Subhanallah. A bɛ sɛnɛna kuma na. Ɔhɔn. O muso jugu ye maa ka muso ye. Ee ayi. Ɔhɔn a ma ban dɛ. Ɔhɔn. E k'an ka musow filɛ. Naam. Muso min yɛrɛ bɛ se tobili la bi. Ɔhɔn. Anw fɛ yan. Ɔhɔn. O ka dɔgɔ dɛ. Haa. A ma ban n'u y'u bila totobi la. Ɔhɔn. Sɛgɛ bɔ bɛ to la. Naam. Bɛlɛ kɛ bɛ ka to fa. Ɔhɔn. N'i y'i sigi a kan. Naam. Karaw. Ɔhɔn. Bɛlɛ. Ɔhɔn. A se ne ka bugubugu ka ɲɛ a t'o ɲɛdɔn o. Naam. Sɛgɛ bɔ to la. Ɔhɔn. Majini bɔ na la. Naam. Kɔgɔ bɔ na la. Ɔhɔn. Sumala bɔ na la. Naam. Naji cɛrɛ tilelen don. Ɔhɔn. N'i y'a lajɛ. Naam. I b'a fɔ dugare. Ɔhɔn. E ɲɛ bɛ ja la. Naam. An ka dugu la yan. Ɔhɔn. Ni midi to bɛ mɔ midi la. Naam. Muso jugu ta bɛ mɔ don o don seli fana. Ɔhɔn. A ma ban dɛ. Ɔhɔn. A bɛ tobili la. Naam. Den kɛmɛ ka fa bɛɛ kɛ gabuguda fa bɛɛ kɛ bo ye. Ɔhɔn. A yɛrɛ b'i sen don o la. Naam. A sen sabaranda. Ɔhɔn. A sen ɲarabatalen. Naam. I b'a fɔ bama sen. Ɔhɔn. Walima koro sen. Sangare. Fara da m'o la. Ɔhɔn. F'o bɛ sange fara fara. Haa. Ka cɛ sɔgɔ sɔgɔ. Ɔhɔn. I n'a fɔ bunɛni. Sangare. Muso jugu b'i bolo. Ɔhɔn. A ma ban dɛ. A ye. Belebele. Aa tɛmɛ ɲɛ. A bɛrɛ jigin kelen. A ma ban dɛ. Ɔhɔn. A ye o ye. Ɔhɔn. Gilekinin kelen b'a la. Naam. O faralen don. Ɔhɔn. O gilekinin kelen. Naam.